Balimao ani nyakuma très urgent. Billet vendredi, parce que minuit maintenant. Billet vendredi 25 novembre 2022. Maliens, nouvelle d'obé bi, en balmache Sergi Kouyaté, il y a eu ka porte-parole. Il y a eu déboussant par ka porte-parole. Ka tara émission neke à Radio Dambela. Maliens, a boto émission kéro la, comme mogodo katkati, a kumbubolo, ou kunda tugulendu, ku bora ka kise che aka mobili pinela. Maliens a photo flene. Ni en balmache Sergi Kouyaté di, a tara émission de ke, il y a eu déboussant par mouvement beko yere wolo déboussera par oluka porte-parole de dou Sergi Kouyaté kuye kise chaka mobili la kuye kise chaka mobili la donc fengma ere soro mo yaka mobili pine betien mali ode kera bamako konnana de ne alerte blanco mali infiltré lendu ali sogoma na kunu sogoma ne video ke ngo kati uye mogo do mine mali surasi tenu mbula ne ya video ke abenga page sanfé nya befo ngombe woro mina bi am mogo na be transition na be ka transition de mebi amba phosphore su nyina ay gira ko forte changement na anga am bolo di nyogoma parce que jugo be ka do ana de jugo be ka profiter occasion do de fe ka do ana ne be ka kuma fo mogo te ka famia quoi wa nya bala mun kera china o mogo ni be transition na ni video mandi tu n'es plus en sécurité ame mun ngani fo antaro ni ko be na banchu ko bina gelia de be ninga farasi fakabi Français Mali perdu, Burkina perdu, Guinée, la Guinée perdu. À cause du Mali. Awani Fransika kele ama na bloka bana hala madame ne folo. Mega chinge de fo onyana. Ou yelema ko keme flani biduru de be Fransila. Bilay Fransi Mali yelema ko tankeni Mali folo. Ne se ku tungara be korofo ka sa kani Fransito kelela. Asimi be korofo ka sa ya se asimi ma. Ka Fransi ni Mali to nyogona. On de be bara ke nyogo fe kan bolo di nyogo ma sisa. Kan kono je a nyogonyé. Ni furugu ma bon ñogon cɛ nu ma an ka jamana dafila ka sibon tɛgɛ kɔnɔ maka tiɲɛ de fɔ an na koyi o de kosɔn ko président ma ani minnu bɛ kɛlɛ ko faransi gɛlɛya de bɛ faransi ka den dɔw de bɛ kasi la bi i m'a ye o taara kisɛ ci Sergi Kouyaté ka mobili la a y'a lajɛ mun sɛbɛnnen bɛ yan yɛrɛwolo mɔgɔw fana communiqué kɛ an bɛ yan'an ka don sujet la rapidement yɛrɛwolo déboussera par mɔgɔw ye communiqué min kɛ an bɛ n'o communiqué kalan maliyɛn bɛɛ lajɛlen ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ yɛrɛwolo ko note d'information, Yerewolo Déboussé Rampara informe l'opinion nationale et internationale que la soirée du 24 novembre 2022 aux environs de 22 h, son porte-parole principal à la personne du camarade Sergi Kouyaté a été la cible d'un groupe d'individus armés non identifiés à la sortie d'une émission sur la radio Dambé au quartier de Sotiba ACI. Yerewolo Déboussé Rampara condamne avec la dernière rigueur cette tentative d'assassinat en prenant à témoin le peuple malien tout entier. Nous y reviendrons. Plus d'informations dans un communiqué officiel fait à Bamako le 24 novembre 2022, département de communication. Sergi Kouyaté, n'a le yerewolo mogo ka porte-parole ye, aywa, abora saya ni balo de Tchebi. Abora saya ani balo de Tchebi. Parce que n'y fo, mogo be transition soutenu, anga ɲɔgɔn kɛlɛ dabila ni wagati la n'ama ɲɔgɔn kɛlɛ dabila i ma Biggi ni Tupac ya Américains ka dugu la Biggi ni Tupac tun bɛ ka Biggi classé wagati min na kisɛ cira Tupac la Californie kaw bɛɛ ko ko k'a ni mun bɛ kɛlɛ la ko sûrement ko de y'a faga attention Biggi fana tagale Californie san dama dama dɔrɔn Californie kaw fana Biggi faga a kɛra su fila ye o de kosɔn kɛlɛ maɲi transition kanubagaw ni ɲɔgɔn cɛ tile fila in na an bɛ rumeur caman mɛnna k'u bɛ fɛ ka bɛn bɔ CNT kɔnɔ sɔrɔsiw a ye bal bila terre la aw ka bolo da aw ka mɔgɔw ma aw ka force de changement ma aw ka adema mɔgɔw dégager ka bɔ yen olu ni Faransi d'an bila ni problème bɛɛ kɔnɔ ni ko ko Assimi ni ko k'i bɛ kɛ neutre ye entre le mal et le mauvais jamana in bɛ taa k'i bolo da i ka d'an bɛɛ lajɛlen ye on veut pas te perdre on veut pas perdre le Mali Kati u ye mɔgɔ dɔw minɛ Mali sɔrɔsiw ye mɔgɔ dɔw minɛ Kati k'u ye Mali sɔrɔsiw ka tenue dɔw la nin ye technique kura de ye sisan gɛlɛya de bɛ Faransi technique kura de b'u bolo sisan ils sont même capables ka ko kɛ mun ka jugu ni nin bɛɛ ye a bɛɛ ka fisa ko mɔgɔ ka bɔ ni mɔgɔ kɛ ni bɔli kɛ ni daminɛ dɔrɔn c'est terminé a tɛ jɔ bilen parce que ni bɔli kɛra u bɛ taga ɲɔgɔnnasiw de kɛ u bɛ taa mercenaires
français o kelen bɛ ka mercenaire de kɛ ka Bamako fa bi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna bɔliko kelen bɛ kɛ dɔrɔn u bɛ ni sɔrɔsiw ko k'u bɛ gazi fiyɛ dɔrɔn mercenaire bɛ taga don ka taa mɔgɔw faga u b'a fɔ ko Asimi de nɔ don a bɛ bali mun na dɔrɔn faransi ni Amérique bɛ bɔ dɔrɔn i n'a fɔ u ye mun kɛ Kadhafi a b'a fɔ ko non ko Asimi bɛ ka maliyɛnw faga n'u m'a turu da k'u ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn Asimi tɛ juguya kɛ mɔgɔ la hali sɛ Asimi tɛ ka juguya k'a la Asimi ka ɲumanya yɛrɛ de bɛ ka to ni Asimi bɛ ka coron ka taa fɛ parce qu'il veut être gentil avec tout le monde mais an mun ŋɛni fɔ an bɛ transition kɔ mɔgɔ bɛ transition soutenir an ka dɔ fara Asimi soutenir kan an ka dɔ fara transition soutenir kan foyi kɛra don ani transition cɛ premier ministre Choguel ni ala sɔnna ma a bɛ nali a ka nali la tigɛra déjà maintenant don fɔ dans peu de temps a bɛ premier ministre Choguel ye mais mun ŋɛni kɛra bi a ye bɛɛ lajɛlen siran a ye bɛɛ ja tigɛ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna k'a fɔ transition dɛmɛbagaw ɲɛna an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ transition dɛmɛbagaw ɲɛna an ka wuli k'an jɔ sinon an ka jamana de bɔtɔ filɛ an bolo n tɛ tiɲɛ fana a y'a lajɛ gɛrɛn bɛ faransɛw kan bi ko marifa de cira Sidiki ka mobili la mun kɛra Kati n bɛna Katikaw ka vidéo bɔ ka yira aw la aw n'an an bɛ jɛ kura di ɲɔgɔn fɛ Kati u tagara Kati u ye mɔgɔ dɔ minɛ Kati fɛngɛ b'a bolo comment on appelle la marifa b'a bolo an ka armée ka tenue de yira a tigiw la a vidéo filɛ n bɛna a vidéo bɔ aw n'an bɛ jɛ an b'a vidéo lajɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ bɛ niveau min na kɛlɛ in tulonkɛ tɛ kɛlɛ in tɛ tulonkɛ bilen dɛ kɛlɛ in ye sɔbɛ yɔrɔ de donc n bɛna yɔrɔ bɔ tout de suite aw ni an bɛ jɛ an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛna dɔn zen na k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Mali ko selen bɛ niveau min na bi tulonkɛ ko t'a ko la bilen dɛ an bɛɛ ka transition soutenir an si kana an bolo jigin an ka caman fara an ye Asimi soutenir mun kɛ hali bi an ka caman fara kan donc Mori a y'a lajɛ dɛ sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdagura maa min ɲɛ sɛbɛnni kɛ a b'a de ko Mahamani Ture Mahamani ko janto yɛrɛ la kɔrɔ ko ka di kosɛbɛ a bɛna taa maa jugu ti ban an jɛ la ayi Kati ɲɛdonna da ye nin ye Amadu Konare n'an ka sɔrɔsikulu ani a lakanabɔw ka kɔlɔsili jugu tɛ n'u ka faamuyali jugu tɛ Amadu Konare fɛn caman bɛ jamana in sɔrɔ dɛnɛ dɛmɛni na i kɔrɔ koyi Amadu Konare i k'a dɔrɔn maa naani u kelen bɛ k'u yɛrɛ kɛ sɔrɔdasi sabula sɔrɔdasi carte b'u bolo u bɛna ka yaala Kati falajɛ Amadu Konare i k'a dɔn an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw min ye force spéciale ye min ni a ɲɛma kun ye lieutenant wa Jigi Danbɛlɛ ale don olu de taara tɛgɛ da ninnu ka te gami u bi minɛ kuma min Amadu Konare k'a dɔn marifajugu cɛjugu caman de kun b'u bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye marifa min n'a daburu ka jan nka ni dungarenja b'a la n'u k'a ma ko lunette de tir Amadu Konare i k'a dɔn o fila kun b'u bolo a banna mɔgɔ naani de minɛna Kati mercredi don marifa b'u bolo Mali sɔrɔsiw ka tenue fana b'u la bon nin bɛɛ ye ka Mali déstabiliser de o de kosɔn n k'aw ma mɔgɔ bɛ transition kɔ nin wagati la k'i bɛ Asimi fɛ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ sɔrɔsiw ɲɛna nin tɛ politique kɛla wagati ye sɔrɔsiw n'an ma sen bɔ adama ni politiciens sen na u bɛ k'aw la distraire de k'aw bila politique kɛlɛ la ka wari jarabi don aw la ka fanga jarabi don aw la k'aw la ɲinɛ aw ka objectif kɔ a bɛ bali mun na dɔrɔn o y'o de kɛ Sanogo la Sanogo ye général ye ka Sanogo la nisɔndiya wariw bɛ d'a ma Sanogo bɛ bali mun na dɔrɔn o ka sɔrɔ Sanogo ka ko yɛrɛ bɛ banna u bɛ ko technique kelen u bɛ ko de kɛ n'aw ye Ala kana aw to janfa la an ŋɛni b'aw fɛ mais an b'aw la di de toujours on vous conseille a ye baara kɛ ni forte changement ye ni n'aw farala ka bɔ ɲɔgɔn na jugu bɛ don ne jugu bɛ ka fanga sɔrɔ bi n tɛ ka galon tigɛ dɛ les ennemis viennent avec la force et 200 km Mali ennemi bɛ ka jigin Mali kɔnɔ ni 400 km à l'heure de bilahi tala n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna l'air n'est plus à l'ambition a y'a to n ka n tigi bloqué fɔlɔ n ka fɛrɛ n ka direct ma donc an bɛ mun ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an k'an kɔlɔsi an yɛrɛ la an ka se an yɛrɛ la an ka transition soutenir an kana n jigila tigɛ Asimi ye kuma dɔ fɔ bi Asimi hinɛ ne yɛrɛ minɛ Asimi ko an k'a dɛmɛ Mali n'an ye an bɛ tɔɔrɔ ye mais o kɔfɛ o ye hɛrɛ bɛ na se Mali ma mais mun bɛ n bolo communiqué tellement bɛ n bolo kuma tellement bɛ n bolo an y'a lajɛ Faransi ka denw de bɛ kasi la bi Faransi balo bɛ bɔ anw de la ni Faransi ɲɛ b'a la a bɛ k'anw perdre Faransi bɛ sɔn ko bɛɛ ma walasa Mali ka to ale bolo a y'a lajɛ dɛ a y'a lajɛ maintenant Faransiw yɛrɛ bɛ ka mun da u ka gouvernement kan Faransi ka denw bɛ ka dɛsɛ ka hali dumuni ɲuman sɔrɔ bi Faransi kɔnɔna na bi Maliyɛnw o photo filɛ o vidéo filɛ n bɛna o vidéo bɔ tout de suite aw ni an bɛ jɛ k'o vidéo lajɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali ko selen o niveau dɔ la bi an si kana sigi bilen dɛ an bɛɛ ka wuli k'an jɔ a mɔgɔ bɛ ka transition soutenir a y'a hakili to aw yɛrɛ la dɛ an ka baara kɛ an ka mɔgɔw la sensibiliser
gouvernement be ka bara ɲumanw kɛ ko usine be ka jɔ ko fɛngɛ dilan usine be ka jɔ a yɛrɛ ka yɔrɔ lajɛ dɛ mais yan'an ka don yɔrɔ la an bɛ nin vidéo bɔ k'o yira maliyɛn den bɛɛ lajɛlen na voilà faransigadenw de filɛ ka wuli ka u yɛrɛ ka président contre la u diminenba u bɛ ka réaction mun kɛ maliyɛnw ne b'a bɔ ka yira aw la an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ aw yɛrɛ ka dɔn ka fɔ ninnu bɛ niveau min na bi tiɲɛ yɛrɛ la faransi bɛ nin ka wulu ko sara la bi gɛlɛya bolo gɛlɛya bɛ faransi bi a tɛ mali la bi vie chère bɛ faransi bi a tɛ mali la bi donc n bɛna faransɛw ka u yɛrɛ ka vidéo labɔ u yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw bɛ ka mun f'u ka ɲɛmɔgɔw ma donc comme main dans main tigila ye je pense que j'ai la vidéo ici voilà aya hakɛto dɛ vidéo min bolo yɔrɔ dɔ la yan yɔrɔ la je vais montrer la vidéo c'est tous les jours le même rituel. Voilà aya hakɛto dɛ je pense que j'ai la vidéo ici et ayiwa voilà a y'a lajɛ u bɛna mun fɔ yan yɔrɔ la donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na bi n'an sigilen bɛ an ka wuli an ka jɔ dɛ nin ko in an t'a dɔn a bɛna laban cogoya min na dɛ voilà parce que vidéo in kun bɛ n bolo a balila ka tunun na de quoi je n'ai rien compris quoi a y'a to n b'a labɔ sisan nɔ n bɛna vidéo in yɛrɛ la gɛlɛya dɔ bɛ faransi bi a ka bon hakili ma faransigadenw yɛrɛ u bɛ ka wuli ka président contre la bi ko vie chère bɛ faransi vie chère bɛ faransi bilahi ne ni ala na kira cɛ ala tilancɛ tɛ mali la bi vie chère bɛ faransi n bɛ sigi a kan vie chère bɛ faransi a tɛ mali la donc n bɛna yɔrɔ bɔ tout de suite an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ yan'an ka don o yɔrɔ la a y'a lajɛ faransi ye mun fɔ u bɛ fɛ ka mali kɛ Afghanistan de aw n'an ka jango lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ils sont tombés à pic en plein nettoyage ethnique. À la fin de la semaine, l'ONU doit décider d'arrêter ou non les frais. À mon avis, c'est trop tard. Le Mali est un nouvel Afghanistan. A bɛɛ lajɛlen ko Mali ye nouvel Afghanistan de. Donc o kɔrɔ ye mun ye sisan nɔ u ye Mali kɛ i n'a fɔ nin ye Mali ko de bantɔla ye. Donc maliyɛnw an kana sigi an ka jamana ka cɛ an ɲɛna dɛ n'an sigilen bɛ kɛ n'an ka wuli an ka jɔ donc faransigadenw yɛrɛ bɛ kasi la gɛlɛya bɛ nin k'u faga u yɛrɛ bɛ ka kasi dans les rues u yɛrɛ bɛ ka bɔ ka kule ko vie chère bɛ yen nɔ donc o vidéo mun filɛ nin n bɛ vidéo in labɔ tout de suite ka yira aw la je pense que n ye vidéo in sɔrɔ ne ma fili attendez une seconde voilà vidéo in filɛ n ye vidéo in ye alhamdulilayi maliyɛnw faransigaden de filɛ ka bɔ tantɔ n m'a fɔ n ko gɛlɛya bɛ faransi n ka tɛ mali la aw n'an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Les gars, là, je suis en train de péter un câble. Je suis en train de péter un plomb. Ça fait à peine 48 heures que je suis à Paris. Je pète déjà un câble. Vous savez que là, je vis en Espagne. Donc, imaginez-vous mon arrivée ici. Je mets un plein d'essence, 200 €. Oh, la baguette, 20 €. Là, je demande un loyer pour un appartement ici à Paris. On me dit 2200 €. C'est quoi le métier qu'il faut faire ici? Braqueur professionnel? Vendeur de shit? C'est quoi le métier qu'il faut faire ici? Macron lui-même Macron, il a envie de se sauver. Lui-même il vend du shit pour pouvoir payer son truc à l'Élysée. Mais vous vous rendez pas compte? C'est la fin des temps. Ça y est, j'en peux plus. La France c'est terminé. Tout est cher. Le jus d'orange est à 25 €. Ça y est, je pars. Je me barre. Je ne veux plus de la France. Une bouteille d'eau, je vais bientôt la payer 15 €. C'est ça? Mais vous êtes des malades mentaux. Vous allez me dire quoi? L'électricité. J'étais dans le nord. À partir de 22 h, ils éteignent la lumière. Je mettais les plafards, je voyais rien. La France, c'est terminé. C'est fini. Salam alaikum. Et prenez soin de vous. A bɛɛ lajɛlen ye dɛ ko courant faransi dugu dɔ bɛ yen nɔ mois de janvier bɛna se sisan ni faransi ma wuli ka jɔ faransi dugu dɔ bɛ courant bɛ tigɛ yɔrɔ dɔ la u bɛ courant partager u ni ɲɔgɔn cɛ faransi ka courant bɛ kun bɛ bɔ irisiw ni dugu min na olu ye dugu ye fɛn ka tigɛ faransi digi ye yɔrɔ jumɛn sa o ye Afrique de faransi bɛ balo Mali la de faransi bɛ balo Burkina Faso de la donc faransi filɛ k'o bɛɛ de perdu bi faransi bɛ sɔn ka hali fagali kɛ Bamakɔ kɔnɔ walasa a ka fanga sɔrɔ faransi bɛ sɔn ko bɛɛ ma an ka bilan faransi kasa bɛ mɔgɔ fɛ a y'a kɛ ala kama k'u ma bɔ an ka fanga la quoi parce que an bɛ ka kɛlɛ mun kɛ bilayi kɛlɛ ma daminɛ fɔlɔ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna bi dɛ faransi bɛ hali assassinat kɛ assassinat ciblé u b'a kɛ ka Mali sɔrɔsiw ka tenue d'u la ka tila ka turu ta ka da an ka sɔrɔsiw kun katikaw ma taga sɔrɔsi naani minɛ katikaw ye criminel naani minɛ Mali sɔrɔsiw ka tenue b'u la o ma kɛ ne yɛrɛ m'o yira u la an bɛ kati sɔrɔsiw fo kati sɔrɔsiw taara ka taga mɔgɔ dɔ minɛ u bɛ ka Mali sɔrɔsiw ka tenue de don ka taga bin mɔgɔ ka dugu kan hali bi fila dɔw ye photo dɔ ta ka ci ne ma ne ma sɔn ka bila Facebook kan de
Flado mokti flado yene wole ko mali surasu be kata bioluka mais tiens ta la ne ba do terrorisme de banga surasu ka tenu do kata tieni ke mali surasu te fagali kala wede mais ni be système de sabotage de ou be kata don anu etamasiki jema munyebi ou be ta fa ko Wagner ye ko ya irisude ala mogo munu jele me mali mogo do ba olu jele no mali surasu do jele ba ko tuabu gamute mogo jema ya ani tamasiki mu yira hani fini jema do ila ba fo ki Wagner ye ou be ka bela ou be ka bela murutanga jamana contre la bi l'air était grave de ou be ka bela muruti ou be ka nyagami ke ou be ka be blabla nyogona mais amunu me transition ko bi mais surasu de fana kan gi kono janga barake nyogo fait dans la sincérité qu'on se dise la vérité l'air n'est pas à l'amusement de me ka tienne fa bela delengena ne be ka alerte bla do era ko se ku ka kuma chayara ama e mun kera sirigi labi u kun tara sirigi fagabi awani ya damina de folo me ka tienne fa yana koy ne te kuma la ko ka mogo jatige de ne be farasi don comment be ni ku faga pétrole tout fait courant tout fait blé Allemagne yɛrɛ ko k'ale Allemagne bɛ ka muruti farasi bolo farasi ka courant ni fɛn bɛɛ kun bɛ bɔ irisiw de fɛ yen o ni puci ni mandi bi u ko tuguni ko n'u ma wuli ka Afrique ko ni farasi ma wuli san nɔ ko irisiw y'u jɛ Ukraine na ko irisiw ye Ukraine bɔsi farasi la farasi ka énergie u ka fɛn bɛɛ bɔ irisiw la ani Ukraine de bon Ukraine dugu ɲɛnama bɛɛ irisiw y'a bɛɛ minɛ ka k'u ta ye bi bon Afrique tuguni farasi fana ko k'ale t'a sigi bilen ko Afrique ka to irisiw bolo o kɔrɔ ye mun ye u bɛ sɔn ko bɛ ma Mali kɔnɔ o de ko sa Asimi de kan ka calcul bɔ sisan mɔgɔ n'a bɛ farasi fɛ farasi jarabi bɛ mɔgɔ la hali ne den ni ne b'a Asimi place la bi hali n wolo den ni farasi kana ya a tɛ gɛrɛ hali n ka fanga kɛrɛfɛ hali ne muso n'a bɛ farasi fɛ n b'a furu sa ka taa farasi mais kane parce que n tɛ tulonkɛ k'o ye koyi i bɛ jɔ bilayi farasi b'ale yɛrɛ u bɛ hali i ye somɔgɔ de farasi bɛ mɔgɔ gɛn ka bɔ yen mɔgɔ farasi lebu n'u walayi u b'i yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ de bila k'i kɛlɛ bilayi ni ala na kira cɛ ou bien kɛrɛfɛ mɔgɔ de bila k'i kɛlɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ koyi nin tɛ tulonkɛ ko ye dɛ ça c'est une affaire très sérieuse voilà c'est une affaire très sérieuse de n bɛ ka tiɲɛ de fɔ dɛ parce que n jatigɛlenba de don n bɛ farasi dɔn farasi bɛ sɔn ko min ma gɛlɛya de b'u fɛ yen gɛlɛya de bɛ farasi bi gɛlɛya de bɛ yen bi dɛ alors ni farasi b'i kɛlɛ a b'i ka mɔgɔ dɔ de bila k'i kɛlɛ an ka bɔ somɔgɔ ko la an ka bɔ teri ko la an ka bɔ gɛrɛn ko la an ka mɔgɔ lajɛ jɔn bɛ Mali fɛ bi a ye n'an ka Mali jɔ bi c'est très simple solution bɛɛ filɛ jɔn bɛ Mali fɛ a ye n'an ka Mali jɔ mais nin ye ne dɔnbaga dɔ ye ou bien n bɛ fɛ ka karisa ɲɛta lajɛ n'an ma bɔ logique ka Mali bɛ tila na n bɛ ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna bi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ bi dɛ j'aime Asimi c'est pour ça que j'ai dit ça donc n y'o yɔrɔ fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la tuguni ko an balimacɛ Jo Bala de Dakar ko Jo Bala ko concert bɛ Dakar samedi don voilà sinikɛnɛ samedi ko Jo Bala ye artiste bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ concert kɛ Sénégal donc an bɛ Jo Bala fo o yɔrɔ la ko malien fɛn fɛn bɛ Dakar ko bɛɛ ka taa Jo Bala ka concert la artiste a ye artistes bɛɛ caman fara ɲɔgɔn kan ko concert bɛ yen donc an y'o yɔrɔ nin kɛ mais an nisɔngoyalen don mais il faut k'an k'o ci fana fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna tuguni a y'a lajɛ faransɛw ka député bɛ ka mun fɔ Macron ma an k'o yɔrɔ fana lamɛn. Monsieur le Président, mes chers collègues, la France est à sec d'argent, à sec d'eau, à sec d'électricité, à sec de gaz, à sec de nucléaire, à sec de médecins et maintenant à sec de certains médicaments. Spasfon et Gaviscon, nous cherchons... Voilà. Ni ye Faransi député dɔ de ka kuma ko courant tɛ Faransi bi ko courant tɛ Faransi bi ko gɛlɛya bɛ ka na Faransi bi ko ni Macron ma wuli ka jɔ ko ni ye Faransi ka ko de bantɔla ye Faransi dun bɛ balo anw de la fango de bila an kun na ni Faransi ye Mali perdi ka Burkina perdi ka Lajinɛ perdi ni Faransi ma ni Faransiw ma tila ka na aventure kɛ Mali kɔnɔ ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ c'est pour ça u bɛ k'u ka cartouche laban fili u bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ sisan u ɲɛ bɛ Asimi de la bi Faransi kelen tɛ dɛ jamana wɛrɛ bɛ ka Faransi dɛmɛ ka Asimi kɛlɛ an ka ɲɔrɔ tɔ la mɛ ne Faransi député kuntu de kumatɔla ye ko ça ne va pas ko ni Faransi ma wuli ka jɔ ko ni ye Faransi ko de bantɔla ye anw n'an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Monsieur le Président, mes chers collègues, la France est à sec d'argent, à sec d'eau, à sec d'électricité, à sec de gaz, à sec de nucléaire, à sec de médecins et maintenant à sec de certains médicaments. Spasfon et Gaviscon, nous cherchons amoxicilline et paracétamol aussi rares que le pétrole. En cette épidémie de bronchiolite, c'est dramatique. Ce sont pourtant des médicaments matures, peu onéreux et essentiels tout au long de l'année. Alors ma question, Monsieur le ministre de la Santé, est aussi simple qu'elle inquiète les professionnels de santé et les patients.
quelle est votre stratégie pour que la France puisse retrouver sa souveraineté sur les produits de santé? Abala jele ni mesamno. Ko gɛlɛya bɛ ni ka Faransi faga bi. Ko vraiment ko ni président ma solution dɔ ɲini. Ko il faut que le président ka solution ɲini dɛ. Courant tigɛ bɛna daminɛ Faransi sisan. A y'a ye janvier bɛna jɔ sa dɔrɔn Faransi tɛna courant sɔrɔ. Faransi dugu bɛɛ tɛna courant sɔrɔ. Donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la tuguni. Thomas Sankara bɔra a ye kuma dɔ fɔ. An ka nin wajulu kɛlɛ ka kuma lamɛn fɔlɔ yan. A kan ka ni diɲɛ man dun. A kan ka n'an b'a dɔn k'a fɔ lahara don Ala bɛ taa ɲininka. Ni Ala y'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye, i jilaja i ka tilen dɛ. Ni Ala y'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye, kana tɔɲɔli kɛ dɛ. Ni Ala y'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye, i jilaja cogo bɛɛ lajɛlen na i ka mɔgɔw ka hakɛ d'u ma. Nafolotigiw, alaganiya. A bɛɛ lajɛlen yɔrɔ mɛn. Donc nin tun ye entre parenthèses dɔ ye. Donc an bɛ radio Mambe n'o bɛ Fana an b'o fo ko Samanyana Basi radio Mande an ka foli b'a ye. Donc Maliens ani Fode Keita Kita an b'ale fana fo n'ale an ka Victoire Gouloir représentant ye. Donc Maliens ni yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an bɛna don vidéo phase filanan de kɔrɔ sisan nɔ. An bɛna yɔrɔ dɔ bɔ k'o yira o bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ Thomas Sankara idéologie dɔ di. An bɛna bɔ k'o yira Maliens den bɛɛ lajɛlen na. Mun kɛra Sidiki an balimakɛ Sidiki Kuyate la an b'a condamné. On est de cœur avec le mouvement Yɛrɛwolo. Billet vendredi 25 novembre 2022. Malien bɛɛ an bɛɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Mɔgɔ bɛ ka transition soutenir an bɛɛ kan bolo ɲɔgɔn ma. An ka yɛrɛkɛlaw dabila sisan nin tɛ dugawu la dɛ. An ma yɛrɛkɛlaw dabila dɔrɔn jugu bɛ san na. Donc sisan an ye information dɔ fana sɔrɔ sisan ko terroristes tun bɛ fɛ ka taga fɛngɛ fana attaquer Menaka attaquer ko Daesh an bɛ MSA mouvement Sali de l'Azawad ale ni Gamuga mɔgɔw u wulila u ye terroristes kunbɛn k'u bunte u bolila ka taga. Sisan n'a fɔra aw ɲɛna ko avion de bɛ terroristes bolo saba bɛ da la ko Daesh terroriste Daesh drone avion o de bɛ terroristes bolo bi a bɛn ala na kira cɛ yala an ma deli k'o mɛn dɛ awa ne de filɛ k'o sɛgɛrɛ fɔ a ɲɛna bi terroriste bɛ avion bɔ min a ye avion san dugu jumɛn na aw ni ala cɛ terroriste ka marifa sɔrɔ an ka sɔn ma mais avion fana avion ka kɛ terroriste bolo awa avion b'u bolo sisan dɛ n tɛ fɛ ka don détail dɔw la parce que mɔgɔw ja bɛ tigɛ n tɛ fɛ ka don détail dɔw la donc sisan n bɛ limité o yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an bɛ mun ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na an bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali in kɔnɔna na bi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna bi an bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Thomas Sankara ye kuma dɔ fɔ n'an ko k'an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya de nɔfɛ an bɛ kuma kelen fɔ aw ɲɛna président Assimi ye kuma dɔ fɔ a ye ne la kasi tellement Assimi hinɛ ye ne minɛ Maliens Assimi ko n'an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya nɔfɛ k'an bɛ sɛgɛn dɛ o vidéo minnu kala an ka jɛ k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ an ka président Assimi dɛmɛ ni défaut fana bɛ yen an k'o fana fɔ dɛ parce que n'i bɛ mɔgɔ fɛ i ka a yira la bi ye vendredi 25 novembre 2022 donc président Assimi ye kuma mun fɔ an bɛna président Assimi kumakan kala aw ni an bɛ jɛ an b'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. donc a ɲin'aw fɛ hali bi minnu bɛ grève hukumu kɔnɔna la a ka kuma hali bi bɛɛ k'i basigi ni heure na don min na a bɛ kɛ bɛɛ mais dɔɔni de don a bɛ kɛ dɔɔni de ka taa fo a kɛ bɛɛ i ka hakɛ sɔrɔ donc ka hakili sigi kuma d'a ma bi bi in na gouvernement ka laɲini ye fɛn saba de ye an bɛ ka baara k'o de kan a fɔlɔ o ye jamana ka basigi jamanadenw ka lakana a b'a dɔn kɛlɛ ye mɔgɔ caman bolo ka dugu la caman bɛ Bamakɔ yɛrɛ donc fo gouvernement ka baara k'o kan olu mɔgɔw ka sigi ka t'u ka yɔrɔ la n'i y'a lajɛ nin kalo damadɔni kɔnɔ gouvernement minɛn min san armée ye man taa n'a fanga na Mali kɔnɔ mun tila ka minɛn san Mali armée san kelen kɔnɔ. donc o ye tiɲɛ de dɛ depuis Assimi nana Assimi marifa min san ka dan ka sɔrɔ suma mɔgɔ ma deli ka kɛ et puis k'a fɔ ɲɛna le fait que an bɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini sisan nɔ gɛlɛya bɛ se ka na gɛlɛya wɛrɛ bɛ se ka na mun bɛ juguya ni nin bɛɛ ye Thomas Sankara kuma fɔ aw ni an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛfɔ ɲɛna hali bi an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kana décourager dɛ an ka continuer an ka transition soutenir Thomas Sankara ye kuma dɔ fɔ Maliens aw ni an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Faisons en sorte également que le marché africain soit le marché des Africains. Produire en Afrique, transformer en Afrique et consommer en Afrique. Produisons ce dont nous avons besoin et consommons ce que nous produisons au lieu d'importer. Le Burkina Faso est venu vous exposer ici la cotonnade produite au Burkina Faso, tissée au Burkina Faso, cousue au Burkina Faso pour habiller les Burkinabés. Ma délégation et moi-même, nous sommes habillés par nos tisserands, nos paysans. Il n'y a pas un seul fil qui vienne de l'Europe ou de l'Amérique. Je ne fais pas un défilé de mode, mais je voudrais simplement dire
Mais je voudrais simplement dire que nous devons accepter de vivre africain. C'est la seule façon de vivre libre et de vivre digne. Je vous remercie, Monsieur le Président. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Moi, je fais. Qu'on a fait un gagnere. Un yere be fait mon glan yere fait. Un an wasa doula. Un an nyebo. Tu vas vous faire fouille fait. Thomas Sangara de fort. Thomas Sangara senda oromi. Asimi. Thomas Sangara sembo oromi. Président Asimi a senda yorodla. Oro te venez faire kabala. Thomas Sangara kuma kelen fana fatuku. Ango oro fana me. Il faut décoloniser les mentalités. Ango oro la me. Travailler à décoloniser les mentalités. Nous travaillons à reconditionner notre peuple. À accepter de vivre tel qu'il est, à ne pas avoir honte de ses réalités, à s'en contenter et même à s'en glorifier. C'est bien si les autres vivent comme cela, mais c'est normal que nous vivions autrement. Nous l'avons choisi. Il faut décoloniser les mentalités. C'est-à-dire que quand il y a moro là, quand façon kanundo moro là, quand tuabu jonya bo moro dusukuna. Donc, nibe jamana joiba jona de nyumandi. Que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse le Burkina Faso. Il y a une information qui sera dit bela jelema, en bekanteke di nyogoma. Donc, communiquer tellement de frappes, non. Que tous les membres du panel de rédaction des textes et tous les présidents des mouvements qui se sont mobilisés le 14 juillet 2022 pour soutenir la transition sont conviés à une rencontre pour plancher sur les 10 textes liés la cour du président Jamil Bitar. Donc, moi, Bora, 14 janvier, la coupe Béouleme Jamil Bitar fait non. Et le 14 janvier, voilà, attends, et Béouleme Jamil Bitar fait samedi, voilà, samedi donc, à partir de 16h. Samedi à partir de 16h, Beka Nyoko Soro, Jamil Kakourou Konana. Donc, ok, communiquer là-bas, on a vidéo blanc là. Siriki Kouyaté, on est de cœur avec toi, on est de cœur avec le président Assimi, on est de cœur avec la transition à bas la France, à Cambé.